aw ni ɲantuma aw ma kɛ yɔrɔ yɔrɔ aw ma kɛ sigiyɔrɔ o sigiyɔrɔ ye aw ma kɛ faamuyali o faamuyali hakilina sabatibaga ye n'a sɔrɔ gɛlɛya t'o la ka ɲɛsin jamana mara nasira ma gɛlɛya t'o la ka ɲɛsin an ka jamana a n'a taasiraw ani hakaja a ye laada ni taasira minnu bonya n'a sɔrɔ baasi tɛ o la aw fan fɛ kelen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na o jɛlen don o ye ne ye maliden ye e ye maliden ye mali bɛ bɔ nɔgɔ la cogo di mali bɛ bɔ nɔgɔ la cogo di mali yiriwa bɛ sɔrɔ cogo di e ni ne an bɛɛ lajɛlen ka kan ka an ɲɔgɔn sɔrɔ o min na aw bisimila o kɛnɛ kan an bɛ ala fo hakaja laadalako la bi ye juma ye bi ye hakaja min bɛ tali kɛ alisilamɛya diinɛ tɔpɔtɔbaw bi maanifin ka kan k'i yɛrɛ surunya i ka alaw taala la kosɛbɛ n'i ka kɛtaw ye n'i ka fɔtaw ye hakaja ni i yɛrɛ i ka jogo ɲumanya ye i ka yɛrɛ surunya i ka alaw taala la k'aw fo alisilamɛw k'aw fo an m'a kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la dɔnnitigiw diɲɛ bunakun kan hakaja k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn ko in hakaja alisilamɛya ko don a y'aw jija barisabu kira y'a fɔ ko don dɔ bɛna ko in bɛna yagaba ko ji in bɛna duuru maa minnu n'a sɔrɔ olu bɛna kɛ ko in zunbɛnw ye k'olu dɔnni bɛna gɛlɛya adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ko barisabu ko ji bɛ duuru ko in kɔni hakaja k'a bɛ ɲaami a bɛna kɛ balo ɲini yɔrɔ ye jama bɛ kangarow ka k'a kan birika wele anw yɛrɛ ye alisilamɛ ye ko kuma in bɛ dan o yɔrɔ la nka ni n'u jɛra jɛɲɔgɔnya la i b'a dɔn ko alisilamɛw tɛ ni n'u jɛra hɔrɔnya la i b'a dɔn ko alisilamɛw tɛ ni n'u jɛra kankelentigiya la i b'a dɔn ko alisilamɛw tɛ n'i y'i ka fɛn kalifaw la k'i bɛ taa ka na i bɛna sɔrɔ hakaja a kɛra cogoya yɛrɛ kira ko nin don hadamaden de bɛna caya nka bɛna ta aw bɛna fɛn kelen sɔrɔ u la o ye seli ye o ye birika wele o tuma a k'a sɔrɔ fɔ jogo ɲuman de b'i la o de y'a to don dɔ cɛ dɔ nana kira ma muhamadu sallallahu alaihi wasallam yɛlɛma ko bato kɛcogo ɲuman o bɛ se ka kɛ sababu ye k'i don arijinɛ na k'i surunya i ka ala la wa kira y'a fɔ a ye ko awɔ bato kɛcogo ɲuman bɛ se ka i don arijinɛ kɔnɔ k'i surunya i ka ala la cɛ in y'a kɔ don waati min k'a bɛ taa kira y'a wele a ko na yan a nana waati min kira k'a ma fɔ n'a y'a sɔrɔ maa ka hakɛ b'i la fɔ n'a y'a sɔrɔ hakaja maa ka hakɛ b'i la a bɛna ta kira ye hakɛ in de fɔ k'a bonya kosɛbɛ n'o bɛ tali kɛ min t'i bɛn e ma yɛrɛ k'i kan'o kɛ maa la o de ye tɔɲɔni ye jɔnni bɛ sɔn maa ka gulɔ min hakaja ka si k'i tɔɔrɔ jɔnni bɛ sɔn ka taa hakaja dɔ ka taa i muso k'a ye k'a ni dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo sigida la walima quartier kɔnɔ jɔnni bɛ sɔn hakaja a ka dɔn ko dɔ bɛ k'i janfa dugu la nkalontigɛ la namara la nafolo yuruguyurugu la walima k'i dabali muru ni dabalikɛlaw hakaja ani dɔnnitigiw fɛ nin tɛ bɛn e ma cogo min kira ko n'i ye nin kɛ maa la a tɛ bɛn a tigi fana ma o tuma k'i ka n'o kɛ maa la o de ye tɔɲɔni ye n'o tɛ k'i bɛ se ka don hakaja arijinɛ in kɔnɔna na n'i ye gulɔ min da la n'a tɔɲɔ ma se maa yɛrɛ ma o y'i yɛrɛkun tɔɲɔ ye o kɔni ko b'i ni ala cɛ nka i sera min ma k'o tɔɲɔ ka se o muso ma k'o ka nafolo tiɲɛ walima ka kalo tigɛ o ye i t'i tɛmɛ abadan f'i ni o k'a ɲɛnabɔ aw bisimila sɛbɛnnikɛlaw ye caman sɛbɛn ko n k'olu lase aw ma bi kɔni kuma in a tɛ ta ko caman kɛ barisabu bi ye juma ye kow cɔri-cɔrilen don an balimaw tɔn bɛ bɔlɔ la bɔlɔ yɛrɛ fana gulon bɛ fɛn na kunnafoni lase sɛbɛnw ye minnu sɛbɛn a la bakurubaw filɛ minisiri min ɲɛsin bɛ hakaja an ka jamana jagoko ma ani hakaja min bɛ tali kɛ jagokɛlaw ni ko ɲɛmɔgɔw kunun ko u ka fura jagokɛlaw hakaja n k'a fɔ u ka fura jagokɛlaw tɔgɔla soba la o don na an balimaw ye ɲɛfɔli dɔw kɛ min bɛ tali kɛ an balimaw hakaja tajiko nasira fɛ dɔgɔkun laban ninnu kɛra minnu tɛmɛna baaraba minnu kɛra tajiko nasira fɛ gaziwali ni esansi camanba de nana sɛbɛnnikɛlaw ye dɔ fɔ o la an balimaw hakaja halisa kunnafoniko nasira fɛ sɛbɛnnikɛlaw y'a jira k'a fɔ Egypte min bɛ tali kɛ u ka lasigiden min b'an ka jamana kɔnɔna na an balimaw hakaja ale kɔni min n'a sɔrɔ ale fana ye unifamu ka musosigi ye an ka jamana kɔnɔ musolaka in dara a ka waleɲuman dɔ foli a n'a ka hɔrɔnya foli ta k'o ɲɛsin jamana faamaw ma hakaja a bisimilana an ka min bɛ tali kɛ minisiri min ɲɛsin bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔli ma Abilaye Jɔpu kumakan sanuman caman bɔra a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla dɔw olu ye dɔ sɛbɛn a la fo ka taa se an balimaw karatufɛnw hakaja olu kɛlɛli jɛkuluba min b'an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko OCS olu ye wele bila maa damadɔ ma
minnu n'a sɔrɔ o kɛra miliwiti logement fanfɛlaw la maa minnu bɛ n'a sɔrɔ an balimaw karatu fɛnw kimi fɛnw walima ka taa se an balimaw ɲɛnaminimafɛn caman yira u bolo sɛbɛnnikɛla dɔw olu ye ɲɛfɔ a la ninnu y'a la kumabaw ye n'aw sɔnna ka to aw sigiyɔrɔ la ani ka to ɲɛma dale bi kɔni ye juma ye baaraw senna ka teli aw bisimila. filɛbaaw ani lamɛnbagaw cɛw ni musow denmisɛnninw fara maakɔrɔbaw kan aw ma kɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw ni ɲantuma aw bisimila. dɔw bɛ ti gɛlɛnni sɔrɔ a ka woda la an balimaw bi ta in an n'a kɛ aw ye a kɛcogoya la an balimaw kunnafoni lase sɛbɛn min bɛ n bolokɔrɔ teliya la a tɔgɔ de ye k'a fɔ ko Soir de Bamakɔ wuladani teliyala nin ye kibaruya ye min n'a sɔrɔ hakaja a samana ka bɔ ale kɔnɔ kibaruya in bɛ tali kɛ minisiri hakaja an balimaw hakaja minisiri damadɔ olu kɔni kunungo u ye taama to ta ka taa hakaja jamana cɛmancɛ bolo fɛ jamana cɛmancɛ bolo marabolo kɔnɔ minisiri damadɔ an balimaw hakaja u taara min bɛ tali kɛ hadamadenya hinɛ maaya hinɛ ani ka taa se sigi yɛrɛ tɛ taa hinɛ ɲɔgɔn na hakaja o kɔ jango diinɛ o diinɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na o b'a ko kɔnɔna na mali dun ye diinɛ ni jatigiya dunan ni jatigiya ani diinɛ jamana ye o tuma ni minisiri belebeleba damadɔ ye Asan Bajalo Ture min bɛ tali kɛ minisiri min ɲɛsin bɛ jango an ka jamana kɛnɛya ko hakaja ani dɛmɛ ko ma o dɔrɔn tɛ ani hakaja minisiri yɛrɛ tun bɛ min bɛ tali kɛ an balimaw hakaja min bɛ tali kɛ minisiri yɛrɛ la an balimaw sɛbɛnnikɛlaw ka ɲɛfɔla olu fana tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan maa ɲɛma caman k'a fɔ olu fana tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan kɛnɛ in bɛ mun kofɔ a taakun kun ye mun ye ani laɲini ye mun ye an balimaw hakaja diɲɛ seleke naani jɛkuluba bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan k'a fɔ an balimaw min bɛ tali kɛ nin kalo o ti kalo tile 20 na n'a sera don o don hakaja min bɛ tali kɛ hakilijigiw bi kɛ kobaw la ani dɛmɛba minnu kɛra diɲɛ kɔnɔ ani hakaja dɛmɛ minnu n'a sɔrɔ an balimaw da bi don a la hadamaden yɛrɛ minnu ni dɛmɛ ka kan olu ye jɔnni ye o bɛ ɲɛfɔ o fana n'i bɛ dɛmɛ di maa ma a ka kan ka kɛ hokumu minnu kɔnɔ n'a tigilamaa yɛrɛ b'a nafa sɔrɔ olu fana ka kan ka sidɔn o bɛ ɲɛfɔ don belebeleba in an ka jamana ma to kɔ n y'a fɔ minisiri Asan Bajalo Ture an balimaw min bɛ tali kɛ colonel major la a y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ kunungo mali fa bɛɛ lajɛlen ye jamana ta ye wa a bɛɛ lajɛlen bɛ jamana faamaw sagoya la o de y'a to kunungo a taara fɔ min bɛ tali kɛ jamana cɛmancɛ bolo fɛ an balimaw mɔtikaw olu fɛ yen nɔ wa a bisimilana hakaja delegation ba a n'o tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a taama kelenna taama man di muso in ye a furadama barisabu an balimaw kelenna dumuni ka di maa min ye bamanan i ni ko tɛ ban Asan Bajalo Ture a kelenna ko man d'a ye maa min don jamalamaa don o de y'a to kunungo a kɔ jama kun ka ca kosɛbɛ hakaja mɔti marabolo kɔnɔ mɔtikaw fana ye kibaruya sɔrɔ waati min k'a fɔ ko ni muso cɛsirilen tun bɛ u kan dugutigiw ni alimamiw an balimaw laadatigiw musow ni denmisɛn jɛrɛjɛkulu nin bɛɛ lajɛlen bɔra k'a kunbɛn ten ngami an balimaw a kɛra koba de da ye u y'a kunbɛn minisiri kɔni hakaja an balimaw hakaja a kunbɛra kunbɛcogo la a yɛrɛ ye jama min y'a ye na an balimaw y'a wasa kosɛbɛ an balimaw n y'a fɔ sigi in kun tɛ dɔwɛrɛ diɲɛ seleke naani hakaja donba min t'an b'a kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ u tɛ kalo tile 20 na diɲɛ ma don o don n'o sera an balimaw hakaja o ye hinɛ ni makari don ye ka tamasiri di ani ka hakili jigi kɛ maa minnu bɛ yen n'olu coololen don maa minnu bɛ yen n'u dɛsɛlen don diɲɛ kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'a sɔrɔ tɔɔrɔya ni degun bɛ u kan an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na dɛmɛ ani dɛmɛ hakilina kan hadamadenya yɛrɛ sigi bɛ o kan o de y'a to an balimaw hakaja Asan Bajalo Ture colonel major kunungo a sera nin kɛnɛ in kan dugutigiw y'a bisimila hakaja bisimila kɔfɛ a y'a jira k'a fɔ ladame Asimi Goyita an balimaw ciden ye ale ye nka citigi ye ale bɛɛ sɔn masa jamana faama bɛɛ sɔn masa ye a ci ni mun kuma ye an balimaw bi don ye don laharamaba ye diɲɛ kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ kunungo la a bɛ ka kuma don min na a y'a jira k'a fɔ o hokumu kɔnɔ anw na to kɔ o la wa cɛ in ko min bɛ tali kɛ mali faama fɔlɔ la bɛɛ sɔn masa jeneradarme Asimi Goyita ko don a ko nabɔ jamanadenw na hakaja min bɛ tali kɛ min bɛ u la ani tɔɔrɔ ni degun minnu bɛ u kan
a ka kan sanga n'a ka waati hali ni fɛn t'i bolo ka don i balima kan n'a y'a ɲɛna aw ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka hakilinaw ni fɛlataw fɔ ɲɔgɔn ye o bɛ jigisigi kofɔ o tuma taa malidenw yɔrɔ la i n'u ka taa sigi ka baro kɛ jigisigi don hakili lafiya don minnu bɛ degun kɔnɔ minnu bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ minnu n'a sɔrɔ kɔngɔ ni minɔgɔ b'u la hakaja mali ferekete ka bon yɔrɔ dɔ hakaja t'a ye i n'olu ka sigi aw ka fɔ kɛ a ko an balimaw Général Assimi Goïta a bɛ nin fɔ waati min a dɔnnen don a ye baaraba minnu kɛ yaasa dɛmɛ ni hakaja hinɛna hokumu kɔnɔ jango bɛɛ sɔn masaya a jiri min don a bolofara de ka bon wa fana a nɛɛma ka di o de y'a tɔ an balimaw hakaja ni nin don sera ka ban a b'i n'a fɔ an balimaw hakaja ale kɔni bɛ a dɔn kɛnɛ kan Général Assimi Goïta o de y'a to a y'ale ci a kana bɛɛ sɔn masaya hokumu kɔnɔna na o tuma jiri min don a fiyɛ n'a hɛrɛ n'a tɔpɔtɔ hakaja kana tila u ni mɔtikaw cɛ o de y'a tɔ maa minnu n'a sɔrɔ hakaja olu n'a sɔrɔ olu bɛ a koɲɛ degun kɔnɔna na baloko gɛlɛya sigiyɔrɔko gɛlɛya an balimaw hakaja fo ka taa se ko yɛrɛ ma an balimaw a na mɛn kana hakaja kana fɔ ka fili kɛ u ye wa a dɔrɔn ma na ani dɛmɛbaa caman nana minnu n'a sɔrɔ hadamadenya hinɛ nasira fɛ olu dɔn ko ka bon kosɛbɛ partenaires ko don hakaja ani olu caman tun bɛ taama in kɔnɔna na an balimaw a kɛra nisɔndiyakoba ye barisabu an balimaw hali ni maa min ma fɛn di kɔngɔtɔ ma kumakan duman yɛrɛ bɛ hadamaden fa sanga n'a ka waati kɔnɔna na kuma duman minnu fɔra ani ka taa se yiriwa baara minnu kɛra an balimaw ani donbolo minnu kɛra an balimaw nin kɛra wasaba ye kɛnɛ kofɔlen kan o de y'a tɔ an balimaw partenaires minnu dara olu fana ko n'ala sɔnna ma jamana faamaw hakaja olu bɛ k'u kɔnɔ olu bolo fila falen don o tuma a ka kan ka yɛrɛkɛ cogo min jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ olu labɛn bɛ k'o baara kɔnɔ nka a ka kɛ sariya kɔnɔ jamana faamaw ka hakilina labanw ye minnu ye o tɛ dɔwɛrɛ ye n'i b'an dɛmɛ a ka kan ka hɔrɔnya kɔnɔ a ka kan ka danbe kɔnɔ wa a ka kɛ an n'i ka ɲɔgɔn bonya kɔnɔna na k'a k'i b'an bonya o tuma an sago t'an yɛrɛ la k'a kɛ i b'an bonya an ka diɲɛ ko ko f'e k'i da ta k'i pan k'i bila o kɔnɔna na an ka diɲɛ ko ko fo ka kɛ e sago ye nɔ tɛ e n'a fɔ k'i t'a la o tuma n'o don jɛnɛ an k'a daminɛ taa ka bɔ yan nin ye malidenw ka hakilina ye o tuma na partenaires ko nin ye olu yɛrɛ ka miirinata ye o de y'a tɔ olu bɛ jamana faamaw kɔnɔ sanga n'a ka waati ye i tɛ se ka boli ka cɛ o cɛ to an balimaw i tɛ se ka pan ka cɛ o cɛ to n'i labanna ka pan k'o to n'i ma farati i bɛ panko fila kɛ o de y'a to olu bɛ jamana faamaw kɔnɔ na ONGw ni dɛmɛkulujɛkulu n'ala sɔnna ma an balimaw hakaja jamana faama ka miirina ye min ye taasira minnu b'a bolo yaasa hakaja u bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen kɛ miirina kelen ye janko jamana in bɛ hukumu min kɔnɔ lakanako ani ka taa se an balimaw hadamadenw yɛrɛ bɛ se ka kala ɲɔgɔn na cogo min na sɔrɔ bɛ se ka jidi a ka se ka bila o minɛn kɔnɔ minnu kɔni bɛ yen n'a sɔrɔ olu ye dugu sigibaaw ye dugutigiw ni alimamiw ni laadatigiw denmisɛnw muso jɛrɛjɛkuluw an balimaw panga coroki kɔni fɛ kununko e ko a dɔw na suna sɔrɔ wa an balimaw nisɔndiya bolo tɛgɛrɛ ani dununfɔkan anw npogotigiw an ka jan cɛmisɛn minnu bɛ to panga cunna an kɔni y'an sɛbɛ kɔrɔ coroki kuma minnu fɔra a nisɔndiya kama nin kɔni ye dɛmɛba ye nin ye hakilinaba ye nin fɛɛrɛ ninnu n'a bilara sen kan a mɔti dugukolo e ko hakaja a dɛsɛbaatɔw ani ka taa se maa minnu bɛ yen n'u y'u sigiyɔrɔw bila an balima ni kura tɛna fiyɛ u ka hadamadenya la wa jamana faama ka hakilina don maliden m'a kɛ yɔrɔ o yɔrɔ hakaja ɲinɛ kana kɛ u kɔ u ka dɛmɛ hakaja ni jamanadenya bonya ye a n'a dɛmɛ ye o tuma k'a bɛ bila o minɛ kɔnɔ n'ala sɔnna a ma Asan Bajalo Ture ko in hakaja a bɛ bila o minɛ kɔnɔ a dɛmɛw n'a hakilinaw ani ka taa se hakilinaw n'a fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ jamana bɛ basigi ni sira o sira ye Alahu Taala k'a kɛ ten kunnafoni Soir de Bamako wuladani a fɔbaa kun ye ale de ye bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. An balimaw a bɛna ta bamananw olu ko ten ko ni gɔndenni bolo dɛsɛra an balimaw min bɛ tali kɛ zabanden min na a b'a cun o tɔgɔ de ye ko nin zabaden min filɛ sanfɛ ko nin ka ko wa a kumunen don kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolokɔrɔ min tɔgɔ hakaja ko le républicain worodugu jegwa ani foroba ɲata an balimaw Mali tajiko gɛlɛya e ko a ma kɛ histoire ye sawa a bilara dɔfɛ minɛ kɔnɔ an ye ale kɔni saraka k'a fili hakaja makan kɔlɔnba kɔnɔ anglo yɛrɛ t'a fɛ ka don a la bilen minisiri min bɛ ko ɲɛ ɲɛfɛ a tɔgɔ de ye ko Asan n k'a fɔ a tɔgɔ de ye ko min bɛ tali kɛ Musa Alasani Jalo fulakɛ min bɛ tali kɛ dɔgɔkun kunbɛ caman na u bɛ sigi ka baro kɛ
ka hakilina dayira kɛ ani ka fɛɛrɛ di olu ye baara minnu kɛ a ka kan u ka bɔ ka kɔmasegin kɛ u kɔmɔgɔw ye sanga n'a ka waati jamana faama kɔni m'a kɛ cogo o cogo jɔyɔrɔtigi m'a kɛ cogo o cogo n'i dara la k'a fɔ i bɛ jɔyɔrɔ in na maa dɔw de kama n'o ye jamanadenw ye a ka kan sanga n'a ka waati i ka maabaya ka kan k'a to i ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ u ye nin jɛkunba in y'o k'a ka baara dɔ ye gendarme Asimi Goyita Mali faama fɔlɔ a y'o miirina min don olu la gouvernement ɲɛmɔgɔ hakaja ka taa se min bɛ tali kɛ gendarme division Abilaye Mayiga olu b'o taa sira kan o de y'a tɔ kunungo a ye lajɛ belebeleba kolokolo chambre de commerce d'industrie du Mali Mali jagokɛlaw hakaja olu ka soba kɔnɔ jagokɛlaw min bɛ tali kɛ industriel la bayɛlɛmalikɛlaw usine-tigiw ani ka taa se magobatigi fɛn o fɛn bɛ yen an balimaw k'o ka baara bɛ ɲɛsin taji ko a ferekete yɛlɛmali ma station tigiw anw pɔnbisiw ani ka taa se anw motonin kelennintigiw ma an camanba de ye an kɛra ka sali in fa ten kɔli sɛbɛnnikɛla ka ɲɛfɔ la jaabi minnu bɔra ka bi o filɛ nin ye ten ngami Mali taji ko a gɛlɛya kɔni o kuma kɔni banna pewu an y'o saraka k'o fili maga kɔlɔ kɔnɔ o kuma ti mɛn kulo la bilen fiyewu an balima fo n'a kɛra ko o sanja la a delila ka kɛ sɛbɛnnikɛla ka ɲɛfɔ la nin ye Musa Alasani Jalo a ka hakilinaw a n'a ka fɛɛrɛtaw ye basabu a ye jaabi minnu di olu jɛlen don i n'a fɔ pɛrɛkale a y'a jira k'a fɔ nin kalo min n'an b'a kɔnɔ o ti kalo an balimaw a daminɛ waati dɔgɔkun fila dɔrɔn a ka ja kalo in daminɛ na dɔgɔkun fila dɔrɔn k'a ta min bɛ tali kɛ o ti kalo tile 3 tɛmɛnin na ka na bila tile 9 na tile damadɔ dɔrɔn citerne 710 subahanallahi an balimaw olu de donna Bamakɔ kɔnɔ wa an balimaw n'i y'a ta k'a lajɛ litiri min n'a sɔrɔ u donna ni o ye litiri miliyɔn 33 an balimaw hakaja ba wolonfila ni kɛmɛ n k'a fɔ ba wolonfila hakaja ani 49 a ka ca an balimaw nin bɛɛ lajɛlen de donna an ka jamana kɔnɔna na o kun fɔlɔ min donna u y'o ta k'o tila hakaja tilalikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o kutun o tuma a nana sa aw k'a tila n'o bɛ tali kɛ anw tilalikɛlaw la station ani ka taa se opérateurs ma o taara se u y'a tila minnu ni ɲɔgɔn cɛ opérateurs 37 an balimaw o tuma anw mototigiw ni mobilitigiw ta ye sa an balimaw ka don dɔrɔn k'a dasi an ko ka tɛmɛ n'an yɛrɛ ye o dɔrɔn tɛ an balimaw n'i y'a ta k'a lajɛ dɔgɔkun min n'o dara o kan o bɛ tali kɛ o tɛ kalo tile 10 kana bila a tile 16 tɛmɛnin na citerne den 720 subahanallahi o fana donna an ka Mali jamana kɔnɔ faaba kɔnɔna na an balimaw min n'a sɔrɔ n'i y'o kundama ta k'a lajɛ taji minnu tun b'o kɔnɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan taji miliyɔn 32 ba 80 n ka ja a n'a kunkanfɛn o bɛɛ lajɛlen de tun bɛ o fana kɔnɔna na u nana olu fila kutun k'u tila k'u don an balimaw opérateur 40 n k'a fɔ opérateur 34 olu fana ni ɲɔgɔn cɛ jamanadenw ta don o tuma aw ka baara y'a tilacogo ɲuman ye a jagocogo ɲuman o tuma o bɛ aw bolo o tuma a ye taa n'a ye kɔsa laban in kɔnɔ fɛn ma don min kɔfɛ fɔlɔ an balimaw min bɛ tali kɛ citerne den 230 an balimaw o de fana donna Bamakɔ ya Mali kɔnɔna na an balimaw i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i bɛna ye k'a fɔ citerne min donna kalo in o tɛ kalo daminɛ ni sisan cɛ dɔgɔkun laban tɛmɛnen in kɔnɔ an balimaw a bɛ se citerne den miliyɔn 1000 n k'a fɔ citerne den 1400 bonyangoma ninnu de donna an ka jamana kɔnɔna na ni maa min ye nin ko in da k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ tiɲɛ don an balimaw jamana faamaw bi baara la u bi baara min na hakaja u ye hakilina ni fɛɛrɛ minnu bila sen kan dɔwɛrɛ tɛ kunungo min kɛra tɔɔrɔla jamanadenw na malidenw ye sɛgɛn min ye an balimaw u kana segin a kan abada hakaja danaya b'o fana kofɔ jamanadenw ye danaya min da olu kan a ka kan sanga n'a ka waati u ka miiri u ka gɛlɛyaw hakaja an'u sɛgɛnkow la hali n'a y'a sɔrɔ jamana fan dɔw bɛ yen i n'a fɔ Bayaŋara marabolo kɔnɔ a jateminɛna k'a fɔ o don na waati dɔw la min bɛ tali kɛ gazuwali ko o fana o ye waatinin kɛ o kun sɔrɔ cogo a ka ja dɔw ko gɛlɛyanin dɔw don o la nka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o kuma yɛrɛ de kana mɛn bilen Bayaŋara dɔrɔn tɛ Mali dugu o dugu an balimaw tajiko gɛlɛya kuma kana mɛn bilen abada de si wulikajɔ bɛ o kun kan wa fana a bɛ jamanadenw fo bari sabu olu ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛsin fɛn min ma jamana faama ye min fɔ gendarme Asimi Goyita dɔwɛrɛ tɛ de ni malidenw ma gɔrɔntɔ ka fa sunɔgɔ a la aw kana sunɔgɔ hakaja hali ka miiri a la tile kelen wa gouvernement ɲɛmaa y'o fana de gɛlɛyaw ma ko ye o de y'a tɔ
sanga n'a ka waati baara dɔrɔn tɛ dɛ i bi bɔ ka kɔma file kɛ walima ka kɔma segin kɛ jamanadenw ye o de ka kan o de yamaruyalen bɛ o de jagoyalen bɛ olu ka sanga n'a ka waati ye est ce que o kuma an balimaw k'olu b'o de baara kɔnɔna na o kuma nin y'an tulo garijɛgɛ ye nin dɔgɔkun ye ani nin kalo in kɔnɔ n'ala sɔnna ma ko don nataw fana na minnu m'a kɛ a bɛ bɔ ka tila k'o fana jaabi d'an tulo kan kunnafoni le républicain worodugu jeguwa ani foroba ɲata a bɔra ale de kɔnɔ aw bonya b'a la. An balimaw a bɛna ta bamananw olu ko ten ko dunukɔrɔba n'a a sira an balimaw k'i waso a muso la ni dugu jɛra muso in b'a fɔ a ma k'i t'i bɔ ne ɲɛ wa se yɛrɛ bɛ e ye ka waso ne n'a kɔ wa n'o tɛ sufɛ n ye ni ne bɛɛ lajɛlen bɛ si k'an jɔ an banakɔtaa cɛ la an balimaw ala ka se k'an bɛɛ lajɛlen ye an ka se k'an ka denbayaw ta kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolo kɔrɔ an balimaw bi sɔgɔmada in na hakaja n k'i ɲininka min n'a sɔrɔ n'a tɔgɔ ko suwadu bamakɔ wuladani a ko an balimaw hakaja min bɛ tali kɛ Egypte o jamana a bɛna ta u ka lasigiden min tun b'an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ musolaka don wa fana hakili jigila ale de fana walima an balimaw n k'a fɔ an balimaw ani ka taa se Egypte n k'a fɔ u ka lasigiden min b'an ka jamana kɔnɔna na yan ani ka taa se an balimaw UNIFAM an balimaw ninnu taara olu ka lasigidenw fana musolaka y'o ye ninnu maa fila dara ɲɔgɔn kan ka taa min bɛ tali kɛ an ka minisiri fɛ yen min n'a sɔrɔ ale ɲɛsinen bɛ hakaja an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ kow ɲɛnabɔli ma ɲɛfɔliw kɔni olu kɛra ko in bɛ bila minɛn kelen kɔnɔ o dɔnnen don Mali ka hɔrɔnya an ka dunanijatigiya hadamaden bisimila ko cogo ɲuman an balimaw Mali tun bɛ fɔ kunungo cogo min a bilama n'a ma juguya ni o ye an balimaw kunungo tɛ bila an ɲɛ nin kuma de bɔra hakaja nin ciden in da ale min n'a sɔrɔ ale ye Mali jamana kɛ a bɛ waati jan bɔ maliden kɔni hakilina a jogo n'a tabiya ale bɛ se ka caman fɔ a la sigiɲɔgɔnya kɔni n y'a fɔ ɲɔgɔn sɔnfɔ ye dalateliya ye an balimaw ni sigi mɛnna ɲɔgɔn jogo bi dɔn olu ye hadamadenw dɔn Mali kɔni kɔnɔna na u n'an jɛra u ye fɛn caman kɛ wa fana hakaja an n'u jɛra ko caman na ni muso in hakaja ani nin cɛ in ka ɲɛfɔ la olu ye walanda min sɛmɛ ka bɔ an ka sigiɲɔgɔnya kɔnɔ an balimaw an n'u ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔ an n'u ka balimaya min n'a sɔrɔ an y'o sama an ni ɲɔgɔn cɛ an balimaw maliden ka hɔrɔnya de fanga ka bon maliden an balimaw a ka yɛrɛ bonya walima a ka maa yɛrɛ bonyali de fana fanga ka bon a bɛ s'a yɛrɛ la a laban ne yɛrɛ min kɔlɔsi e de bɛ don ale yɛrɛ gasi la wa Mali faama minnu b'an kunna kɔsa laban in kɔnɔ an balimaw olu yɛrɛ kɔni ta maa tɛ se k'o fɔ ka se a dan na barisabu e m'a wuli ka hakilina ta k'u sɛgɛrɛ n'a sɔrɔ ɲuman kɔni don an balimaw yanni e ka bila u ɲɛ e bɛ wuli ka bɔ sunɔgɔ la ka sɔrɔ u jɔ bɛ ka e kɔnɔ o ye sira bɛɛ lajɛlen ye fɛn o fɛn n'a sɔrɔ a bɛ bonya a bɛ kɛ bonya ni karama kɔni kɔnɔna na an balimaw nin cɛ in ni muso in ko an balimaw hakaja ko malidenw hakaja u bɛ san sɔrɔ o la muso in kɔni kumana fɔ ka wasa o a ko Mali yɛrɛ kɔni bilama musow ka hakɛ ani musow bonya hadamaden yɛrɛ bɛ fɛn min ɲini hadamadenya sariya kɔnɔna na diinɛw y'a fɔ cogo min na muso bonya bɛ Mali faama fɛ hakaja ka se o danguw na wa an balimaw sariya o sariya bɛ yen k'a bɛ musow kunnafɛ k'u taama an balimaw Mali jamana kɔnɔ hakaja kurukun de bɛ se ka yaala nka k'a fɔ k'a batolen tɛ ale ma o yɔrɔ ye wa an balimaw a y'a d'a kan k'a fɔ bonya ni karama kɔni Mali faamaw ta ye o ye jango olu ni minisiri min filɛ baro la an balimaw n'o bɛ tali kɛ Abilaye Diop la baara o baara n'u y'a ta k'a sɛgɛrɛ an balimaw hakaja u b'a sɔrɔ a jɔn bɛ u ɲɛfɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen la min bɛ tali kɛ Mali faamaw la gendarme Asimi Goyita an balimaw hakaja k'a ka foli las'a ma n'a ka gouvernement ma bɛɛ lajɛlen ye n'o ɲɛmaa ye hakaja min bɛ tali kɛ premier ministre la général division Abilaye Mayiga an balimaw kuma minnu fɔra ani ka taa se sigi ka baro minnu kɛra olu ɲɛnaya Mali jamana kɔnɔ a si ma boli foyi hakilina kɔnɔna na malidenw ka bɔ nɔgɔ la Mali ni diɲɛ bɛ se ka jɛ k'u bolo da takurunba kelen na cogo min ka ɲɔgɔn kan fɔ ani hakaja Mali yɛrɛ sabati bɛ se ka sɔrɔ cogo min na jamana barikalen o jamana barikali diɲɛ kɔnɔ o tuma n'e ka laɲini tɛ nin ye i ka laɲini ye jumɛn ye sa de an balimaw olu kɔni bɛna hakaja k'o de foli kɛ jamana faamaw la an ka minisiri min ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ kow ɲɛnabɔli ma Abilaye Diop an balimaw a fana ko o
ma k'u ni ce u ni baraji kumakan zanuma ninnu diyara an ye o kuma a bɛna ta bonya fana ka di maa la maa min bɛ bonya dɔn dɛ o kuma o fana kɛra maa sɛbɛ ye barisabu i bɛ maa dɔ bonya o taatɔ o n'i faratɔ o b'i buruja i bɛ maa dɔ bonya o t'i dɔn o kuma na ni ninnu y'a dɔn malidenw ye o kuma o fana ni foli ka kan k'u fo k'u tanu ani k'u barikada jamanadenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la jamana faamaw hakaja olu tɔgɔ la gendarme Asimi Goyita Mali faama fɔlɔ an balimaw miyanka cɛ hakaja k'a fɔ a tɔgɔ la ale yɛrɛ bɛ kulu min kɔnɔ min bɛ tali kɛ gouvernement la hakaja a ɲɛma Jean division Abilaye Mayiga ka foli d'a ma barisabu ni den min ye lamɔko ɲuman sɔrɔ yanni ka nata den ka lamɔ na a bɔra du min kɔnɔ dutigi o ka faamuyali an'u ka hakilitigiya a ba yɛrɛ ka muɲu ni sabali i ka kan ka nin bɛɛ lajɛlen de sɔrɔ a kɔnɔna na o kuma a fana ye foli di a ka ɲɛmaw ma nin ti kɛ olu minnu ka taa ni ka sigi kɔ jamanadenw u ye danaya minnu da olu kan halisa k'olu b'o de hokumu kɔnɔ kunnafoni Soir de Bamako wuladani a fɔ b'a kun ye ale de ye bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la an balimaw a bɛna ta bamananw olu ko ten ko sonsa bɔmɛ fali fɛ nka wulikajɔ kɛbaw n'a bɔ ɲɔgɔn na dɛ kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolokɔrɔ min tɔgɔ ko les échos wele min bɛ tali kɛ 1008 logement na ja denmisɛn dɔw bɛ walima maa dɔw bɛ yen nɔ karatu ko de ka di olu ye kosɛbɛ kimi fɛnw ani ɲɛnaminimafɛnw nin kɔni kɛra wulikajɔba ye jango min bɛ tali kɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli jɛkuluba min bɛ o ko ɲɛ a hokumu kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko OCS olu ye wulikajɔba kɛ o don na an kɔrɔ ka sanzaliba kɛ sanzali min n'a taara bange ko la ko min n'a sɔrɔ an balimaw a faamuyali cɛ ka jugu kosɛbɛ nin nkalon in a ka ja min bɛ tali kɛ a tile 15 tɛmɛnin na ATT bugu la yɔrɔ min bɛ wele ko 1008 logement an balimaw i ɲɛ kana da bɛɛ lajɛlen kan o de ka wusa i ma wa den ta ni fitiniw a dɔw yɛrɛ ye kalandenw de ye koyi hali u ma to sanfɛ kalan kɔni kɔnɔna na min bɛ tali kɛ baki yɛrɛ ye u dɔw m'o sɔrɔ fɔlɔ yɛrɛ an balimaw nin bɛ ka kɛ cogo di an balimaw ni maa min y'a dɔw tɔgɔ ta k'a lajɛ ANS ale ye élève ye min n'a sɔrɔ a ka ja kalanden do hali ale yɛrɛ ma baki yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ kilasi 12 yɛrɛ a ka ja a m'o yɛrɛ o jɔnjɔ walima o diplôme a m'o sɔrɔ fɔlɔ wa a yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen do Sirakɔrɔ ma an balimaw AD ale fana ale ye dudɛmɛden de ye bogotiginin do minnu n'a sɔrɔ an balimaw a fana bɛ Sirakɔrɔ ka taa se SA an balimaw nin fana ye kalanden ye hali kilasi 12 o yamaruya sɛbɛn an balimaw a m'o fana sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen de filɛ ATT bugu an balimaw jamana in a ka ja a koɲɛ bɛ ɲini ka gɛlɛya anw sifinnakaw bolo mun de b'u bila nin na dɛ a m'a tigɛ da o da la min bɛ tali kɛ lakana bonda in kɔni na olu ye wulikajɔ min kɛ an balimaw tɛgɛ dara fɛn caman kan minnu n'a sɔrɔ karatu fɛnw do ko a ko ma bila ka taa sariya yɛrɛ bolo ka sa wa o kuma u na t'u ta tɔ ɲɛfɔ sariya ɲɛkɔrɔ o kuma n'Ala sɔnn'a ma jamana in bɛ se ka basigi cogo min na o de ye olu yɛrɛ ka laɲini ye finitigiw ani lakanabaa minnu bɛ nin baara ninnu na yarabi ala k'u fanga se jamana ala k'a kulo suma o de fana na dansigi kibaruyaw la bi n y'a fɔ bi ye juma ye ko ɲun sen na ka teli bi an balimaw o kuma anw na taa misiri kɔnɔ sa ka taa an sigi yenni ka waati dɔ se Burama Sanogo anw ye kibaruyaw lase aw ma ne se kun ye kuma in y'a kɔnɔ n'o tɛ Augustin n'a ka jamakulu y'a bonya ka aw lasɔrɔ Sibi Surakakɛ k'i fo min bɛ tali kɛ Yusuf la k'aw bɛɛ lajɛlen fo Ayidara Sirifukɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ sa Grand B ale tun bɛ arajo kɔnɔ ka kumakan sanuma sama ka bɔ a kɔnɔ aw m'a kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali mago b'aw bɛɛ la Ala ka dɛnɛ fara an si kan